Renouveau télé la jabara kilingilina bela jelima malikono ani maliko kan kanumara fɛn fɛn sɔgɔlen aw na ni wagati kɔnɔna la an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn k'a fɔ aw ye ko ni kunnafoni kɛnɛ dayɛlɛtɔ ye aw ye. Renouveau sɔgɔmada kunnafoni a kɛnɛ sigira foli ni tanuni o bɛ bila ka taa di Renouveau kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma yɔrɔjanmɔgɔ ani yɔrɔ surumɔgɔ ma o ma bɛ yen nɔ k'u bɛ u jigi sɛmɛ Renouveau la walasa ka se ka kunnafoniya sɔrɔ fɛn min kɔni bɛ tali kɛ Renouveau sɔgɔmada kunnafoni na ale tɛna bɔ aw jigi kɔrɔ cogoya si la solika wuli kɛbagaw an ka foli bɛ aw ye aw minnu bɛ yen nɔ k'aw ye aw ka cakɛyɔrɔw la sɔrɔ ka ban an bɛ aw fo ka kɛɲɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye maa minnu fana bɛ sɔgɔ anw na sɔgɔnaw la don o don an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn maa minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ bana dilan ka nin sanga kɔnɔna na k'an hakilina bɛ ka taga o yɔrɔ an bɛ dugawu don kɛ ala ka kɛnɛya di banabagatɔ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma anw lamɛnbaga jamakulu an tɛ ɲinɛ aw kɔ maa o maa sɔgɔlen don anw na radio Renouveau sanfɛ ka taa se Faranka radio tɔw bɛɛ lajɛlen ma maa o maa bɛ an ta a mana kɛ sira fɛn o fɛn an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an ma ɲinɛ bɔlɔlɔ sanfɛ maaw kɔ olu fana bɛ sɔgɔ anw na Renouveau FM Renouveau télé page sanfɛ an ka foli bɛ kanubaga bɛɛ lajɛlen ye bi ye juma ye novembre kalo tile 12 san 2021 o la fɛn bɛ tali kɛ dɔgɔkun Renouveau matin na o bɛ kun cɛ bi o hukumu kɔnɔna na kunnafoni caman bɛ an bolokɔrɔ i n'a fɔ ladalako la k'a lase aw ma aw ka kunnasiri nin ye o bantɔla pewu an ka dibila baarakɛbagaw an ka foli bɛ u ye labɛn bɛɛ lajɛlen sigi sen kan sɔɔni anw yɛrɛ bɛ don kunnafoniyaw olu kɔnɔna na kumaso kɔnɔ yan nɔ anw ye mɔgɔ fila ye Amadu El Konare ka fara ne yɛrɛ ka sɔɔni aw ka kunnafoniyaw kun fɔlɔ bɛ na bɛɛ dalasalo ka di aw ma aw ka kunnasiri o banna ka ban Amadu i ni sɔgɔma ala k'an ka jumaw caya a bɛ cogo di ala ka tanu jidi ye don dɔ ye ni ala sɔnna min ma kɛ an garisɛgɛ bi ani lamɛnbaw garisɛgɛ sɔɔni an bɛna don olu kɔnɔna la siga t'a la sɔɔni ani kanumɔgɔw bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ don kibaru ale kɛnɛ kan sabula e ka labɛn olu bɛɛ lajɛlen sabatira o la bi juma novembre kalo tile 12 Renouveau sɔgɔmada kunnafoni anw ka bakurubaw olu de filɛ nin ye fɛn bɛ tali kɛ an ka jamana faamaw la olu kɔni kumana ka kɛɲɛ ni waleya ye kuma min bɛ an ka jamana kɔnɔ a bɛ wagati jan bɔ ni o ye k'a fɔ maa caman bɛ k'a jira k'a fɔ ko Mali kɔni ye dɛmɛɲɔgɔnya ɲini fɛn bɛ tali kɛ yɛrɛ lakana jɛkulu dɔ fɛ ni o bɛ kɛn yɛrɛ yɛrɛ lakana jɛkulu dɔ ko fɔ Rusikaw fɛ yen nɔ Wagner fɛn bɛ tali kɛ minisiri min ɲɛsinnen don an ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma ale kɔni bɔra ka dantigɛ kɛ k'a jira k'a fɔ ni kuma min kɔni bɛ ka fɔ ka o kuma galontigiya o la anw ni Isa Kabasidi bɛ ɲɔgɔn la sɔrɔ fɛn kɔni bɛ tali kɛ ni minisiri na a y'a jira k'a fɔ ko dɛmɛɲɔgɔnya fosi ma ɲini ni ma kofɔlen ninnu fɛ a kunnafoniya tɔ bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ Isa Kaba bolo ale bɛna o di kanubaga jamakulu ma bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuyali ɲuman ka o sɔrɔ ka kɛɲɛ ni maliden minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔna na Guinée équatoriale o la minisiri min ɲɛsinnen don fɛn bɛ tali kɛ ko kan malidenw olu ka koɲɛ ɲɛnabɔli ma olu kɔni fana kumana ni waleya in kan Guinée équatoriale kaw fɛ yen nɔ o hukumu kɔnɔna na sɔgɔmada in na anw ni minisiri ka chef de cabinet bɛna ɲɔgɔn la sɔrɔ a ka se ka kunnafoniya di an ma nin ko in bɛɛ lajɛlen kan ko ya ni décembre kalo tile 12 cɛ fɛn kɔni bɛ tali kɛ Mali jamana faamaw la k'u kan ka ko modèle bɛɛ lajɛlen kɛ walasa fɛn bɛ tali kɛ CEDEAO la ka se ka olu la sɔn u yɛrɛ ye min b'a to ɲangilibere min filɛ nin ye ko dɔ kana na fara a koɲɛw kan o la walasa ka se ka kunnafoniya sɔrɔ o ko fɛnɛ kan anw ni Basaro Hayidara bɛna ɲɔgɔn la sɔrɔ ka bɔ AMAPU kɔnɔna na ale ka o kunnafoniyaw ka olu di a ma Amadu ale bɛ a dɔn kibaru kama Sori Ibrahim Diallo siraba kunnafoni o bɛ ale bolo Hawa Danyogo kɛnɛya kunnafoni bɛ ale bolo Alexis Kalamidima sɔn min ma o bɛ yira aw la jɛmukan in kɔnɔna na ka fara anw ka don fɔli duman kan kunnafoni di gafe minnu bɔra ka se ka dɔgɔkun kun cɛ o ɲɛfura fɔlɔ laseli olu fɛnɛ bɛ kɛ bi sɔgɔmada in na jɛmukan kɔnɔna na an bɛ baaraw daminɛ sisan ni wagati bolo dacogo ye.
nogo bena da kabala mali marabolo kilingili na bela jelen kono foni menaka ani doanza yibo ala ni marabolo ko folen sankolo obena jea ulu feino ko klima fefia bena ci anga marabolo kilingili na bela jelen kono foni kita marabolo yibo ala buguni sikaso katasi kulikoro o kenya kaya fama o marabolo ko folen nunu kono na same fefia de bena ci fia mini afanga koni otena bonya ko sobe kidalga o feino gomblu mina ke sewabi ka gelea dungulu ka rojan fleli la madame ne kilometri duru tabla fo sheki mbonyonkula ko sanko bolo dalino bikli la fanato dunen kofe ka tabla fo shufela la buguni anistika so marabolo kononana ola kliga ina finteni hakeya ulu bolo da chufle kaika ulu ka finteni hakeya obeke digere bisaba nzuri kulikoro ulu tabijo bisaba ani worola finteni digere bisaba ni nani obena ke sika so sigu ulu tabijo bisaba ani worola moptika ulu tabege digere bisaba ani nani tomboktu ulu tabijo bisaba ani flala finteni digere bisaba nduru obena ke gawo bikligaina kidal ulu tabijo bisaba ani flala menaka ulu tabege digere bisaba ani woro itawdin kawga finteni hake obe jingana digere muka ani shekina bikligaina buguni ulu tabege bisaba ani duruye kuchala ani kita ulu tabijo digere bisaba ani worola nyoro lutabeke digere bisaba ani nani nara lutabijo bisaba ani durula duanza ulufeneta beke digere bisaba ani dure samara bolo konna la kligaina finteni hakia beke digere bisaba ani wolon play banyangara lutabeke bisaba ani dure joila lutabijo digere bisaba ani worola Bamako distriki konna la nogo binada kabala femmetalike klima festien la wena chimi fangatena bonya kosobe finteni hakia kligaina obeke digere bisaba ani dure Bamako na la Marina kene chira nege kanya woro temeleni sanga mugan konontonye klibe na bi nege kanya ta ani sheki ni otemena ni sanga fly wakati boloda chuko ni nye oye Marina kadi au ma au kilingili na kasika au tani au bladon Amadou El Konari akala ba sabatira abina dodo kibaru konna la sisa Nege kanya ulovla utemenani sanga muka ani shekinye Amadou misra dima tabarakala hamme befo ka be kunyumandon biye juma ye ka do donc ala ka bi herew cheya kusebe ka ankisi kasaraw ni shitane makoma ayo bismillah bi somada ina donc baro bina kuma femuno kan obetalike anga jamana ministry minyeshini ndo malini jamana wara kunyo mano Abdoulaye Diop ale nogobo kuma ula irisika o luka kuma barado sanfe ka iraka foko bolono bla foi make malini irisi Wagner jekulu ni nyanche amena kuma konsomada ina donki waru ale kene konnala no temena ka boyin fana finitigila ka kiri bon ale ka bara kunfolo munun daile la kunungo masaba olucho ala kuma mala ka mana mununa sorada si kelembe ko samuka kaso ale na okewa na mamla gorema na gwenga bo finitigia bara la yera ka fo ko aye bingani wale ke ka nyesin a jenwanke o furumuso ma amena kuma o konsomada ina donki waru ale kene konnala menye dine doko ni uye dono ka jekuli ye olu fana nye bataki mina ukoko ba manjuye ka do mobili ba fla la jono kariye ko ma bi woro be dokono ma keme be dokono kuma ko lu ko ni la sagone do ba manju bolo ye bataki ko ba yin jamana famo fo ka wuli ka joko lu ma obse ka labla chugo mina me kuma ka so ma daina donki baro kono bakuru ba do be talike fana anga jamana tabiatigu no edugutila kawni dine nyema do ni ministry nyema enwanye kuno ya nogo bopma na ko be asimini shovel ko bi obu ko sini o ko ka line do ka fra transition ka menye choroba do ere dandege ke menye ma chama gwai kamana ko sebe o ko do ya ira ka fo dugutila ka do mobti o ale ko nin ko bi ko jamana famo ku hakili la tege ko gole ya foite mobti lakana ko lo ko mobti ka lakana le do boyani karama konnala o akoni ni wati ma ta tege ma yepma fo mentigila meni kodai ana ulula se mani chiale do kosebe ma chamambe munu ya fo ko impalila ulula ale be shibe hakeme na bi ka iraka fo gele ya fuite mobti ko ye gele ya ko inga amena kuma kan soni donki baro konna la haya bismillah nunu ye kuma bawo ya amena do fra munu kan sisa dani no wati munna au sigle do ka au ka kiware au makono haya bismillah
aw ni ce an y'a fɔ ten tɔ min ye k'a dɔn maa minnu bɛ hali ni finitigilakaw don n'u fana ye dan sago ka damatɛmɛ walew kɛ minnu ni buna hadamadenya jo sariyaw tɛ bɛn ani ka taa se ɲa ka taa wale wɛrɛw ma kiribulon dɔ b'u co a la min ye Mali yɛrɛ kiri kɔnɔ a bɛ fɔ min ma ko justice militaire olu ye finitigilakaw ye minnu fana bɛ nɔnɔbɔli ni jateminɛw kɛ ka ɲɛsin finitigilakaw olu ka baaraw ma o ka kiribulon kɔni dayɛlɛla kuna shingo an ka jamana kɔnɔ kunungo b'a dɔn awa gafe sababuyanko o tun bɛ olu kunkan kɔrɔfɔw kana na min bɛ tali kɛ maafaali wale bingani wale i k'a dɔn olu kɔni n'a ɲɔgɔnnaw la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲana min ye i k'a dɔn awa kelen bɛ o jaabi bɔra ka bi tɔ fila olu bilara kɔfɛlan kan kelen min bɛ yen ni o jaabi bɔra o ye k'a fɔ gendarme kɛ dɔ ko san 20 kaso ko o kɔni datuguli na kɛ ale ye wa n'a ma kunaja a na gɛn ka bɔ finitigiya baara la a ma sɔrɔla k'a fɔ ko ani maa dɔ taara sɔrɔ a da si cɛ t'a la sɔgɔmada kelen a bɛ fɔ min ma promotion o kɔni taara kalan na jamana wɛrɛ nka o ye wakulu don a la ka se k'a furumuso kalifa a la a k'a janto a la jɛɲɔgɔnya yɛrɛ hukumu kɔnɔna la ko nka ko kibaruya y'a jira k'a fɔ k'a binna o furumuso kofɔta in kan ɲagili jaabi min bɔra o ye san 20 kaso ye walasa an ka kibaruya sɔrɔ min ye u ka kiri ma ɲɛma dɔ bɛ ale ɲɛfɔli kɛ Usumani Sagara ka kuma galama la an ka lamɛn. Fɔlɔ ta kun ye crime de merci ye o kun ye bɛngani wale ka ben muso kan mais bɛngɛra muso mun kan ani maa mun y'a kɛ olu qualité ye ko gɛlɛya kosɛbɛ ka ko gɛlɛya parce que a tigi u bɛɛ ye tinitigi ye u bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ kelen ye garisɛgɛ sɔrɔ k'a fɔ k'a bɛ taa kalan na kɔfɛ a y'a muso kalifa dɔ in na ayiwa cɛ ye kalifa tiɲɛ ka yɛlɛma ka ben muso kan bon muso ma jɛn n'a ye bon affaire de tun bɛ yen bengali wale nin ko cogoyaw kama o affaire kɔni o sera ka juger ayiwa o verdict kɛra san 20 kaso o de prévoilen don code fɛ parce que ni ko n'a dama tɛmɛna ka juguya ka wale juguya kojugu sariya bɛ peine de di fourchette de b'a la duguma ani sanfɛ bon n'a wale ka jugu kojugu i b'a kɛ sanfɛ o sanfɛla in de kɛra san 20 à partir du moment a bɛ taa don kaso la anw yɛrɛ ka sariya n'o ye sɔrɔsiw ka sariya ye o b'a fɔ ni nin cas ɲɔgɔn kɛra a tigi bɛ se ka condamner ni peine criminelle don a tigi bɛ se ka condamner ni peine wɛrɛw ye mun bɛ peine fɔlɔfɔlɔ dafa o fana an y'a essayer k'o appliquer a kan o de ye k'a ka jala minɛ a la tɔ fila mun tun ye fagali ye mɔgɔ faga ye bon cɛ tun bɛ sentinelle de la ayiwa dɔw nana 4 heures du matin ka na ko a b'a ka marifa minɛ a la bon fagali kɛra o hukumu kɔnɔna na ayiwa enquête kɛra la bon a yirala k'a fɔ affaire ka kan ka juger ayiwa affaire prêle sisan an y'a don kunun ta in na an ye armée yɛrɛ ɲɛmɔgɔba mun bɛ armée bɛɛ commandé ani opération fɛn fɛn bɛ kɛ militaires fɛ mun b'a bɛɛ ɲɛmɔgɔya la n'o chef d'état-major général des armées o de bɛ décision signé ka mɔgɔw bila ka taa opération na n'i bɛ bɔ k'a kɛ ni dalilu ɲɛnama minnu ye ale fana de b'o dalilu fɔ k'i lasigi an ye lettre ci o ma k'a fɔ a ye an mago bɛ cɛ la an ka sɔrɔ an bolo kɔrɔ an b'a kɛ mun ye i k'an dɛmɛ pour que cɛ ka na ale y'a tenté k'a fɔ ko a kana mais a taara bɛn ni jatigɛ mɔgɔw ka waleya jugu dɔw ye yɔrɔ bɛɛ ye min ye a yɔrɔ nali ma nɔgɔ n y'a yɛrɛ mɛn hali information na k'u ye pont dɔw kari bon nasira tɛ yen sɔrɔlen bon fɛn mun don mɔgɔ faga kiri de don mɔgɔ faga dun a y'a sɔrɔ mɛ na a yɛrɛ ka baara senfɛ bon n'i y'o juger a kɔfɛ a bɛ kɛ komi a bɛ impression di k'a fɔ ko a y'a bâclé et cour y'an su o sira fɛ o fana de ye règle ye n'a ka kiiri bɔ a dɔgɔkɔrɔ k'a bila an ka session wɛrɛ la o y'o ye sabanan n'o ye assassinat ye o fana ye jolibɔn kiiri ye o kɔni n'o kɛra o ka jugu ni dɔn fagali gansan ye o affaire kɔni o tun labɛnnen don o tigi nana an ye débat yɛrɛ daminɛ mais débat daminɛlen kuma dira a ma a y'a ka kuma fɔ ka ban papier minnu b'anw bolo o y'ale yɛrɛ ka kumaw ye ani a
kumana yɔrɔ minnu na ka tɛmɛ yɔrɔ 2 gendarmew fɛ yen ani juge d'instruction fɛ yen kuma ninnu n'olu si tɛ kelen fɛn fɛn n'a y'a fɔ a y'a bɛɛ kɔn k'a fɔ k'a si tɛ tiɲɛ question kɔni fɔra ka confondu a y'a bɛɛ nié an y'a lajɛ sisan débat bɛ se ka continuer mais seerew de bɛ se ka farabasiya don kow la minnu y'a ye a n'a kɛra minnu ɲɛna ayiwa an y'olu fɛn fɛn wele ni gendarmerie y'an dɛmɛ ko an ye gendarmerie bila k'an dɛmɛ k'olu ɲini ala y'a kɛ pratiquement olu si ma na cɛ dun y'a bɛɛ kɔn ka bɛɛ fɔ ko tiɲɛ tɛ ala ye kuma minnu fɔ ni olu question posé a ko non a t'o kalama bon an nana lajɛ manamana kiri tɛ sɔrɔsi de don dɔ in kɛra cogo min na ni an ye kiri k'o kɛ cogo la a ka ɲɛnamaya b'a da fɛ a ka baara tiɲɛ b'a da fɛ bon pour que vraiment a yɛrɛ ka droit ka défend ani tiɲɛ ka bange a bange cogo la an y'a décidé k'a fɔ cour ye ko n'o fana bɛ se ka bɔ a dɔgɔ kɔrɔ cour y'a ye k'a fɔ cogoya wɛrɛ foyi tɛ nin ko la débat y'an bila niveau mun na fo ka nin fana bɔ a dɔgɔ kɔrɔ. tabarikala min ye finitigilakaw ka kiiri ma ɲɛma dɔ ka ɲɛfɔli ye nin ye a koɲɛw kan n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa Mopti ale marabolo la a yɛrɛ k'a fɔ min bɛ tali kɛ kunungo an ka jamana minisiri ɲɛma ni o ye Dr Shogɛl Kokala Mayiga ale ni k'a dɔn jamana dugutigilakaw ni tabiyatigiw ni diinɛ batobaw olu caman kɔni ye ɲɔgɔn ye min kɔni na kuma o kuma kɔni bɛ yen n'o y'u fɛta ye u y'a fɔ min ye k'a dɔn dantigɛ dɔw kɔni na dɔw y'a yira k'a fɔ u b'a fɛ olu dugutigilakaw ni diinɛ ɲɛmaw dɔ ka fara transition kan sabula k'olu nisɔnjalen don transition baaraw ta cogo la maa min ka kuma bɛ yen n'o bɛ bɛɛ nɛkun kan kosɛbɛ o ye maa dɔ bɛ yen an ka ɲininiw na yira k'a fɔ an ye kibaruya min sɔrɔ k'a tɔgɔ ko Baba Ture dɔw ko Mopti dugutigila k'a don nka dalu jɔnjɔn tɛ anw bolo o kɔni kan nka a ye kuma min fɔ n'o jɛli ko tori tigɛ o ye k'a fɔ ko min ye ko gɛlɛya foyi tɛ Mopti bi ko Mopti kaw ko bɛɛ ka ɲi tabarikala ni tabadakala ko sabula ko lakana sɛbɛkɔrɔ sabatilen don Mopti ko transition ma ɲɛma Shogɛl ni Asimi ko u b'u kɔ bi u b'u kɔ sini wa k'u bɛ baara min na n'u torati ko alhamdulillah ko Mopti ko gɛlɛya foyi tɛ min ye kuma in a kuma ciyalen don kosɛbɛ a ma sɔrɔla k'a fɔ maa caman ko kɛwale minnu b'a la ka kɛ Mopti bi maa k'a sɔrɔ min ye maabakɔrɔ ye ka tila k'a fɔ k'olu gɛlɛya foyi tɛ Mopti kɔnɔ lakanako la k'o y'u guwa u kamana kosɛbɛ nka min ye bɛɛ lajɛlen n'i ka dalu don cɛkɔrɔba ye kuma mun kɔni fɔ o bɛ tali kɛ nin na min yɛrɛ la kanubaw ni y'a yira k'a fɔ tigɛrɛ k'a fɔ a koɲɛw kun wa ni furancɛ faga maa ɲɛmaw kun o nasiratigɛ kelen yɛrɛ la Mopti Guinée dɔkɔn kunungo an y'ale ka communiqué dɔ sɔrɔ communiqué min ni yɛrɛ fana tɛ ɲɔgɔn ye sira la sabula olu ka pataki o kɔnɔ olu y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko min ye mobili dɔw bɛ yen ni o ye kari ye mun bɛ maaw ta Bamakɔ ka taa k'a dɔn u b'a makoɲɛw la ko kari dɔ bɛ compagnie min bɛ yen n'u k'a ma ko Ogo Yara ni Air Bankas ko juguw kɔni ye garaw kɛ o la yɛrɛ kunna sini araba novembre kalo tile 10 an kɔrɔ k'a kɛra i k'a dɔn a bɔtɔ Bajangara ni ka i k'a dɔn k'a fɔ Bangasi ni Bajangara olu ni ɲɔgɔn cɛ ko n'i ye kari ninnu lajɛ fɛn o fɛn ye maa 60 ka se maa 100 n'a kunkanfɛn ma olu bɛ nin kari kofɔta filaw kɔnɔ ko nka ko bamanci dɔw kɔni ye sira da kari ninnu ɲɛ k'u salo ko hali bi n'a ka bi ko maa ninnu tun bɛ bolo la wa ko ma labila fɔlɔ ka bɔ juguw bolo kuma olu b'a ɲini jamana faamaw fɛ min ye finitigilakaw ni politiki maa ɲɛmaw ye u ka don ka bɔ fanga bonya kosɛbɛ walasa ni maa kofɔta ninnu bɛ se ka labila cogo min na sabula dutigiw ni denbayatigiw ani den tanganiw bɛɛ lajɛlen bɛ nin kari kofɔta ninnu kɔnɔ wa k'u b'a ɲini jamana faamaw fɛ fana u ka lakana bolo fɛɛrɛ kura ta fana min ye siraba min bɛ yen n'u b'a fɔ a ma ko RN15 ni dɔw k'a ma ko route de poisson ni ale bɛ ka bɔ i k'a dɔn k'a fɔ Sevare k'a susa fɔ ka taa min ye Burkina ale frontière la ni Koroɲafaw ni Bagasi sira in ka lakana n'o tɛ ko maa tɛ se ka taama kan hali i sen la kuma tɛ bolimafɛn ma ni jugu dɔ ma sira da i ɲɛ min ye Guinée dɔkɔn ka jɛkulu olu ka kunnafoni di siraw y'u bolonɔ bila nin sɛbɛn na o bɛɛ lajɛlen lakanabaliya walew ye Mopti kɔnɔ o nasiratigɛ kelen na lakɔli karamɔgɔw fana ye bataki minnu na olu ko
wulika jɔw ka sabati n'o tɛ mɛtiri caman fana b'a la ka bunɛ u ni la baaraw kɔnɔna la Mopti mara la hakilina jiginna min bɛ tali kɛ waati tɛmɛnen na novembre kalo tile 6 an kɔrɔ min ye lakɔli karamɔgɔ dɔ bunɛna a ni la jɛnɛkaw fɛ yen nɔ ma sɔrɔla k'a fɔ kabi waati la dɔw fana kun sɛbɛkɔrɔ la jabala minnu fana ma se ka bɔ o la cogo si la ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye lakanabaliyaw gɛlɛyaw ye fɛɛrɛ kan ka ɲini minnu na an bɛ waati min na i b'a fɔ ko sisan jamana cɛmancɛ bolo gɛlɛya kelen o nasaratigɛ fana na dugu dɔ bɛ segukaw fɛ n'an k'a ma ko kangokaw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ye dugu yɛrɛ bila pewu sa ka minɛnw cɛ ka taa ni u yɛrɛ ye a ma sɔrɔla k'a fɔ lakanabaliya fana ji ɲamakɔrɔ ɲɔɲalen don olu fɛ yen kama u ka duguden fɛn o fɛn bɛ u b'a la ka wele da ko maa o maa bɛ se k'u dɛmɛ i kɛra lakanaba ye walima hali ni i bɛ jamana kɔnɔ n'i ye maliden ye olu bɛ se ka dɛmɛ cogo min na walasa lakana bɛ sabati olu ka dugu la cogo min na o kama an ka kibaruya ɲininaw y'a kanu ka nɛgɛjuru kalanso yen ka den dɔ ma gɛlɛya minnu bɛ Kanko Segu mara la ale ka se ka ɲɛfɔli k'an ye an k'an tulo ma jɔ a fɛ. I ni ɲakuma. An sɔgɔma karamɔgɔ an tɛ. Anba. Ami k'i wele ka bɔ Kango. An bɔra Kango. An y'a mɛn k'a fɔ ko bingali wale tara k'a ka yɔrɔ sɛgɛrɛ. Bingali wale tara k'a ka dugu sɛgɛrɛ. Yalima Kango a bɛ yɔrɔ jumɛn fɛ? An bɛ Segu mara la an ka commune ye Ngumandugu ye. Ani bingali wale in a kɛra cogo di? Bingali wale in maa tana jugu ma kɔni sigi ma nala kalo 6 bi ka se bi ma. K'a daminɛ samedi don la ka se Alamisa mɔgɔ don ma nɔgɔya ma kunun araba mɔra. Ka bɔ cogo di? Sibiri don an ka mɔgɔ minnu bɛ taa an ka minɛnw san dubabu ka na u taara u da an ka sugu dɔ ɲɛ ka suguden dɔw minɛ ka taa n'u ye ka maa tɔw giri. Dumuni tɛ diɲɛ foyi tɛ dugu kɔnɔ. An ye balima minnu wele fara an kan maloni dɔw b'an ka kɛrɛda fɛ an ka sigi olu kan. Ntɛnɛn don an y'olu balima minnu wele u nana k'an bɛna malo ninnu kan u nana biri an kan yen nɔ. Ka maa 7 kɔni tora yen nɔ an m'olu ye. An ye jigiya fanga tigilamɔgɔw bɔ ka kɛɲɛ. Tarata don kɔnɔ an ye jigi u kɔnɔ mɛ araba don u nana. An k'u ka taa la ni fini min u ka se ka su ɲini ka d'a ma. U taara yen nɔ an bɛ duranduru kun ka taa an taara su ye u ko k'u se ka gɛrɛ su na ko bɔnmu b'u la. Olu kɔni nana. Maa joli kun don? An ye maa 5 su ye nka maa tɔ 2 mɛ yen. Maa dana jugumɔgɔw ni marabagaw bɛ yen u nana ma mobili 4 direct b'a kelen maa bɛɛ t'a fɛ. An ni mɔgɔw tora yen nɔ an ka tigilamɔgɔw nana an k'u k'a lajɛ ka se ka mɔni suni mɔgɔ ka d'a ma an ka se k'u sutura u ko k'u se k'u ta ko bɔnmu b'u la. N'i y'a faamuya maa si t'a ka dugu la bi bi in na wa? Maa si tɛ yen dugutigi ni cɛkɔrɔba 2 ni musokɔrɔba 1. Maa fɔra ko cɛ 3 ni muso 1 de bɛ yen dugutigi yɛrɛ ni cɛkɔrɔba 2 ka fara a kan ani muso 1 maa 4. Ni welemadakan b'i bolo a ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔ ma i ka welemadakan min kɛ jumɛn ye? An ka welemadakan kɔni jamana kɔni k'a lajɛ n'an bɛ se ka dɛmɛ cogo la jamana ka nɛgɛ anw ni diɲɛ foyi ma bɔ maa dana juguman taara minɛn tɔw ni fɛn tɔw bɛɛ jɛra koyi an foyi ma bɔ. N balimakɛ i ni ce an b'i fo. Kango dugulama tɔ ye maa 4 ye bi tile kɔnɔ an t'a dɔn ni o kow bɛna kɛ cogo min na kibaruya minnu mana sɔrɔ bɛna di aw ma sanga ye 47 sɔrɔ nɛgɛ ɲɛ 7 kan Fanda Tumota kibaruya kun fɔlɔ bila yan fɔlɔ. Don kibaru ta ko fɔlɔ bɛ sonsori o yɔrɔ la o sanga kelen kɔnɔna na an bɛ Sori Ibrahim Diallo ale bisimila a ka se ka an ladɔnniya bi sɔgɔmada in na tan ni ka segin bɛ cogoya min na Bamako sira kanaw la anw ka nɛgɛ kɛrɛfɛtigi Asi ale bɛna lajɛ ni Sori ka labɛnw sabatira.